Burkina Faso, n'a fɔra lon min na ko finitigiw ye kunkɔrɔta sɔrɔ jatigɛwalekɛlaw kan, lon minnu bɛ tugu a kɔ, o bɛ kɛ bɔnɔ ye fasodenw bɛɛ fɛ. Lɔgɔkun tɛmɛnen, laseli dɔ kɔnɔ, sorodasiw ka daga ɲɛmaa tun ye laseli dɔ bɔ min kɔnɔ a y'a yira ko sorodasiw tun sera ka jatigɛwalekɛla ɲɔgɔnna 15 faga Kɛlibo dugudennin na Saheli mara la. Nka kunun, dusukuntɔɔrɔ de tun bɛ finitigiw fɛ, sabula olu ɲɔgɔnna 6 le bɔnɛna u ni na, n'a sɔrɔla olu ka bolimafɛn taara yɛlɛ mugujugu pɛrɛnta dɔ kan Janama dugudennin na, n'ale fana bɛ Saheli fan fɛ. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira na ko nin dugudennin kelen na tuguni, maa jugu tun ye dugujukɔrɔ mugujugu pɛrɛnta dɔ don olu ka pɔn jukɔrɔ min ye batigɛ gwɛlɛya olu ma tile fila danni nin na. Ka na jamana camancɛ kɛɲɛka fan fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kaya dugu kɔnɔ, olu ye u ka kasara fɔlɔ sɔrɔ bi sɔgɔmada nin na nɛgɛ kanɲɛ 4 tɛmɛnin kɔ fajari fɛ. Olu ka kin naaninan kɔnɔ, marifacikan mɛnna. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira na ko mɔgɔ 2 bɔnɛna u ni na. Olu bɛɛ tun ye maa kɔfɔlenw ye minnu y'u ka sigidaw bila ka na sigi Kaya dugu kɔnɔ. Nin walejugu nin ye Kayalakaw kamana gan, sabula nin dugu nin de bɛ sorodasi cikɛda fɔlɔ kunbɛn, an bɛ min wele ko première région militaire. K'an to jamana camancɛ kɛɲɛka fan na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Zɔrɔkɔmu dugudennin na, maa jugu ye olu ka dɔgɔtɔrɔcɛ dɔ ka bolimafɛn bɔsi a ra ka tunu n'a ye. Nin damatɛmɛwale ninnu bɛ kɛra tuma n'a min na Burkina Faso ka gouvernement ye latigɛ dɔ ta minisiriw ka ɲɔgɔn kunbɛnba ra min kɔnɔ, o y'a yira ko olu bɛna binkanni walekɛlaw ka kɛlɛli lakuraya, an min wele ko stratégie nationale de lutte contre le terrorisme. L'adoption de ce décret permet aux membres du gouvernement Latigɛ kura min taara, ale bɛna n'u ka finitigi jɛnkuluw dɛmɛ minnu bɛ kɛlɛ kɛra, ka se ka olu ka baara dakelenya la ani ka se k'a to u ka fɛɛrɛ kuraw yaala min bɛna se ka olu dɛmɛ nin jatigɛwale kɛlɛ nin kɔnɔ. Une bonne synergie. Nin minisiri ɲɔgɔn kunbɛn kelen nin kɔnɔ, gouvernement y'a yira ko maa hakɛ 3 376 le makoɲa bɛ dara dumuni na min kɔnɔ, olu bɛna se ka dɛmɛ lase olu ma, an bɛ min wele ko réponse à la crise humanitaire. Nin tun ye Kadɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.